ne balima bin sigi kunye munye référendum bena damine référendum a votu kanga ken ninkaloina le 18 juin billet le 1er juin de billet le 1er juin votu beke le 18 juin ya famia bala a tomba jantuguni ka fo bela jelenye beki labin ni élection wati sera beka 8 parce que kuna wolo de be anga constitution kono ya famia bala here de ba kono lafia de ba kono mali nyetara o de ba kono ka mali lafia o de ba kono amen an dadu o la ko wala wala ka fo an kanubagaw anan jenyogo mali kono ani mali ko ka beki sumogo wole comment ça s'appelle référendum ko et en constitution min votu benake ça veut que aka ke 99% fait min nyoma delika ke jian kono a votu kwa ke oyo quoi voilà nambora yeno minye Assimi Goïta ye kan bi saba min be ka jɔ mali kɔnɔ kan bi saba min be ka jɔ n'a bɛɛ biriki fɔlɔ dara ni caman tilara a minan fɛn fɛn kan ka bila a kɔnɔ Assimi o minan bɛɛ san an b'an da don o la Sogɛli Kokala Mayiga waraba a kumana kunu a ye bula don tubabuw la tubabuw ye juguya fɛn fɛn ta ka anw sɛgɛrɛ ka bengali fɛn fɛn da anw kan ka tɔɲɔ fɛn fɛn da anw kan Sogɛli da sera nin bɛɛ ma ka tubabuw k'u ku tigɛ k'u cancan i y'a faamuya b'a la k'u démonter ka berekɛnɛ dasi u kun o bɛ kasi labɛn a ka bon hakili ma Sogɛli Kokala Mayiga a wulila deliko la tuguni a bɛ ka koda tubabuw kan a ka bon hakili ma an jugulamɔgɔ a bɛ k'u da lɛfɛ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la k'u bugubugu fo lahara an bɛ Sogɛli Kokala Mayiga a ka image bɛ yan kumakan bɛ yan an b'o fana k'a la k'a yira juguw la mɔgɔ minnu bɛ ka dɔ fɔ Sogɛli ma k'a yira u la k'a fɔ Sogɛli ka fisa n'u ka kabila bɛɛ Sogɛli ka fisa n'u fa n'u baw ye Sogɛli ye min kɛ Mali ko la n'u fa tun y'a kɛ sisan tɛ Mali sɔrɔ nin cogo la i y'a faamuya b'a la an bɛna an da don nin de la Burkina président fana ye kodaw kan Burkina premier ministre ale fana ye kodaw kan ni waati man ta an tɛgɛ ma an b'an da don o fana la ne balimaw an bɛ fɔlɔ ni an ka constitution ye constitution kura min bɛ sen na i y'a faamuya b'a la a votu bɛ kɛ le 18 juin nin kalo in bi ye le 1er juin a votu bɛ kɛ le 18 ka ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli ta bɛɛ ka vote bɛɛ ka wuli ta mɔgɔ kana sɔrɔ Mali kɔnɔ yɛrɛ min bɛ nɔ ta bɛɛ ka wuli ta a votu ka kɛ votu ye votu min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ni référendum in a ka kɛ votu ye votu min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ça veut que kɛmɛ sigi la 99 bɛɛ k'a fɔ oui fo lahara an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ b'a dɔn ko Assimi tɛna Mali janfa bɛɛ b'a dɔn ko Assimi tɛna juguya ta ka ɲɛsin Mali ma bɛɛ b'a dɔn ko Assimi bɛ sira min kan o de ka Mali segin a danbe kɔnɔ o bɛ ko o ko la ka ɲɛsin Mali ma o ye hɛrɛ de ye ka ɲɛsin Mali ma o bɛ ko o ko la ka ɲɛsin Mali ma o ye lafiya de ye ka ɲɛsin Mali ma an b'a ɲini maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ k'i labɛn le 18 juin votu bɛ kɛ ni votu kɛra a ka kɛ votu fana votu min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ a ka kɛ votu ye votu min bɛ lakali tariku la a ka kɛ votu ye i y'a faamuya b'a la ça veut que n'i ye maliyɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 18 millions d'habitants i y'a faamuya b'a la 24 millions d'habitants 24 millions d'habitants comment ça s'appelle 23 millions bɛɛ ka wuli ta 23 millions o bɛɛ ka wuli ta o bɛɛ k'a fɔ k'u sɔnna ni Assimi ka laɲini ye o bɛɛ k'a fɔ ko nin constitution in k'u jɛra n'a ye o y'a voté fana 24 millions d'habitants 23 millions bɛɛ ka wuli ta 1 million kelen min bɛ to o buruburu ka kɛ denmisɛnninw ye min ninnu si ma se voté ma mais 23 millions in o bɛɛ ka wuli ta o bɛɛ ka voté hɛrɛ min b'a kɔnɔ a ka bon hakili ma ni nin constitution passera président tɛ se ka sago kɛ jamana kɔnɔdenw na tuguni président bɛ c'est que ni président ye jamana janfa a bɛ se ka bɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ bere ma ta kabakuru ma ta jamana ma jɛni foyi ma jɛni o bɛ anw ka nin constitution kura kɔnɔ ni nin constitution in passera président i sigira kun min kama n'i ma baara kɛ i bɛ se ka bɔ i place la ka sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ni wɔyɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ a ma kɛ foyi ye n'i sigira san kelen i
y'a faamuya bala i ka bila ɲininkali bɛ kɛ i ye ji di maliyɛnw ma wa n'a y'a sɔrɔ i ye ji d'u ma o bɛ valide n'i ye kɛnɛya fana sabati a bɛ valide n'i ye minɛn san ka di an ka sɔrɔsiw ma a bɛ valide ni sɔrɔsiw bɛ condition kɔnɔ c'est à dire que olu bila ninnu de bɛ lajɛ i sigi ku ni baara waɲa ka ɲi dɔ bɛ fara i ka mandat kan ni baara waɲa ma ɲi constitution yɛrɛ de b'i ta k'i bɔ fanga la ka mɔgɔ wɛrɛ bila yen hɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan présidents tɛmɛna ka san 8 kɛ anw kun na pa paga k'an ka nafolo suɲɛ k'an ka jamana ci ka fanga di terrorisiw ma k'an mago sa ka anw ka jamana kɛ tɔnbo ye san 7 ma se k'u bɔ yen mɛ nin sen ni nin constitution banna walahi président t'i sago kɛ anw na tuguni n'i ma se i bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na bonya ni karama kɔnɔ kɛlɛ tɛ yen mankan tɛ yen foyi foyi tɛ yen o bɛ nin constitution kɔnɔ n'an bɔra yen an ka sanu o kɛra an ta ye sanu usines bɛ ka jɔ déjà sanu usines 2 bɛ ka jɔ jama fana ta bɛ ka jɔ coton a bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn ni nin constitution passera dɔrɔn an bɛ kɛ an yɛrɛ ye de hɛrɛ bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ maliyɛnw bɛ lafiya i y'a faamuya bala an tɛ taa tunga la tuguni ni nin constitution in passera hɛrɛ min b'a kɔnɔ n ye n kali ala la hɛrɛ maa si t'a hakɛ dɔn o de la ni ne ye mɔgɔw ye k'o bɛ bila nin constitution contrôle la ne bɛ yɛlɛ u la de ni ne ye mɔgɔw ye ko Asimi t'a dilanbaga ye nkalonfin don Asimi yɛrɛ de y'a dilanbaga ye foyi t'u kɔnɔ ni hasidiya tɛ ka ɲɛsin Asimi ma o tɛ fɛ nin constitution in ka passer n'a passera olu bɛ taa kaso la n'a passera jamana tɛ se ka janfa tuguni parce que a sugu bɛɛ bɛ nin constitution kɔnɔ peine de mort b'a kɔnɔ n'i ye jamana janfa fɛn ɲuman min b'a kɔnɔ tɛ se ka bɛɛ lakalen kɔ n bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn a waati man jan tuguni an bɛɛ k'an labɛn n'a waati sera bɛɛ ka wi ta n'an ye wi ta an bɛ lafiya n'an ye wi ta an sago bɛ sɔrɔ n'an ye wi ta mali bɛ kɛ an ta ye mali bɛ segin a danbe kɔnɔ a ka kɛ votu ye votu min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ k'o fɔ maliyɛn den bɛɛ ye bɛɛ k'i balimaw wele bɛɛ k'i somɔgɔw wele bɛɛ k'i kanuɲɔgɔnw wele bɛɛ ka sigi n'a ye n'a waati sera dɔrɔn paf taku kelen depuis sisan politicien caman bɛ ka na fara an kan RPM mɔgɔw ko nin constitution k'olu b'a voter ADEMA mɔgɔw k'olu b'a voter IRD mɔgɔw k'olu b'a voter mɔgɔ yɛrɛ tɛ Mali kɔnɔ min ko k'ale t'a voter parti politique minnu tun bɛ panpan na komi tinɛni i y'a faamuya b'a la k'u b'an kun kari ɲɔgɔn na k'u b'an bila ɲɔgɔn na olu yɛrɛ bɛɛ bɛ ka segin u kɔfɛ bi k'u bɛna fara jama kan parce que mɔgɔ t'u kɔ a n'u ko k'u bɛ Asimi kɛlɛcogo t'a la quoi barika de bɛ Asimi na quoi kɛlɛcogo tɛ Asimi na politiciens y'a faamuya bi ko maliden fanba bɛɛ bɛ Asimi fɛ n'u k'u bɛ Asimi kɛlɛ o ye jolimangoya ni tacɛn ni halaki de RPM IBK ka parti gesedala in olu ka mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye kunu i y'a faamuya bala jama fanba ko nin constitution k'olu bɛ wi ta k'olu b'a voter k'u b'a ɲini ka mɔgɔ bɛɛ fɛ fana k'u ka nin voter wulu fitinin dɔw bɛ kɛrɛfɛ IBK ka parti kɔnɔ olu ko non IBK ka parti bɛ ka ci bi a ka bon hakili ma a bɛ ka fara bi a ka bon hakili ma mɔgɔ min ko k'olu bɛ tugu Asimi kɔ mɔgɔ min ko k'o bɛ nin constitution in voter o de ka ca ba na si ye minnu ma sɔn fana olu b'u damana yen nɔ parti bɛ ka fara ka taa Musa Tinbine an b'ale fana fɔ Musa Tinbine ko ale muso n'a denw a jɛɲɔgɔnw a ka parti mɔgɔw ko bɛɛ ka wi ta Soumaïla Cissé ka parti olu fana ko bɛɛ ka wi ta ko bɛɛ ka nin constitution in voter i y'a faamuya hali cɛbilen Darame olu ka parti bɛɛ ko nin constitution politicien bɛɛ bɛ ka segin a kɔfɛ parce que n'i ma kɛ Asimi fɛ i bɛ kɛ wulumusonin bo bi ye Asimi bɛ ko min na n'i ma don o ko la e bɛ kɛ wulumusonin bo bi ye i bɛ kɛ ɲuguntan fɛn ye parce que maliyɛnw tɛ cɛ dɔn Mali kɔnɔ u tɛ muso dɔn Mali kɔnɔ i y'a faamuya b'a la min ye Mali segin a danbe kɔnɔ ka Asimi bɔ o tɛ mɔgɔ fɛ ni Asimi tɛ Asimi de ye Mali segin a danbe kɔnɔ ewa parti politique bɛɛ fana bɛ ka na fara an kan ko nin constitution in olu b'a voter bi u b'a voter sini wa b'a ɲini u ka mɔgɔw fana fɛ k'u ka voter cela veut dire que constitution in banna pewu a baara yɛrɛ banna ne y'a fɔ aw ye depuis kalo tɛmɛnen n ko nin constitution in foyi tɛ se ka passeli bali nin constitution in passera ka ban yɛrɛ pewu mɔgɔ dama dama minnu tun bɛ panpan na olu fana y'u doni jigin k'olu bɛ constitution k'u b'a voter mɔgɔ dama dama minnu tun bɛ ka wuli ka don mɔgɔw ka ji dugu ma ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ solution t'a la nin constitution bɛ voter de a bɛ passer u seginn'u kɔ nin fana ye mɔgɔbaya dɔ ye n'i y'a dɔn k'a fɔ se t'i ye i tɛ se ka foyi dilan na fara setigiw kan na fara jama kan o fana bɛ kunna wolo dɔɔni d'i ma min ye parti politique ninnu ye
kɛmɛ fila ni kɔ parti politique kɛmɛ fila ni kɔ de bɛ Mali kɔnɔ kɛmɛ ni 99 olu ko k'u bɛna fara Asimi kan ko ka nin constitution in ko ka voter an b'a fɔ ko alhamdulilahi rabil alamin mais zo minnu fana bɛ kana k'u b'a voter n'a passera a b'an ka constitution kɔnɔ a bɛ taa kaso la dɛ parce que dɔw fana bɛ fɛ ka na ni ye nin kɛ Asimi ye walasa an kana se ka minɛ o tɛ constitution kɔnɔ dɛ sariya minnu bɛ constitution kɔnɔ bilahi n'a y'a kalan i y'a faamuya la maa fɛn fɛn jamana janfa i tɛ kisi dɛ k'a fɔ ko a bɛna fara an kan ko i y'a faamuya la a bɛ constitution voter n'o kɛra yafa ka kɛ aw ma yafa tɛ yen dɛ bana jugu fura ye fura jugu ye ko fɔ parti politique bɛɛ parce que a caman bɛ ça veut dire a caman tun bɛ ka ko an ka yafa olu ma ji dugu ma an y'olu kuma ninnu fɔ depuis salon parti politique caman de tun bɛ ka taa ji dugu ma an ka yafa ɲɔgɔn ma min kɛra o banna min kɛra an ka tɛmɛ o kan joli tɛ suma nɛn kan depuis aw bɛ fanga ta don min na fɔra bɛɛ jɛ nafolo ko mɔgɔ kelen kana ta k'a dun bɛɛ jɛ nafolo i ta tɛ kana maga a la bɛɛ jɛ nafolo di kun ye min ye i ka baara kɛ ni o ye o bɛ anw ka constitution kɔnɔ a y'aw ɲɛ datugu k'anw ka nafolo bɛɛ suɲa k'anw fantanya k'anw bantanya k'anw bila ka taa sakɔgɔji sanfɛ ka sabu kɛ bana bɛ ɲini k'an bɛɛ faga k'an ka fɛn bɛɛ tiɲɛ Mali Gabriel Touré a bɛɛ kɛra sodonyɔrɔ ye k'anw mago sa k'anw ta tiɲɛ n'aw bolo ko n'aw nana fara Asimi kan ka nin constitution voter ko yafa bɛ kɛ yen Asimi tɛ sariya ye dɛ i y'a faamuya wala wa Asimi kelen tɛ Mali bɛɛ ye dɛ min bɛ constitution kɔnɔ n'i ye min kɛ i b'a assumer de n'i ye min kɛ sariya bɛ boli i kan n'i ye min kɛ sariya bɛ tigɛ cogo la o b'an ka constitution kɔnɔ n'aw nana fara an kan aw do aw tɛ o nin bɛ passer aw do aw tɛ o baara banna aw do aw tɛ maliyɛnw ɲɛ bɛ tiɲɛ la aw do aw tɛ o maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ Asimi su ka fisa n'aw ɲɛnama ye Mali tun bɛ aw bolo san 35 an ma foyi sɔrɔ ni tɔɲɔ ni balawu ni ta tiɲɛ tɛ bi Asimi nana hɛrɛ bɛ yen aw do aw tɛ nin constitution bɛ passer aw do aw tɛ nin constitution bɛ voter n'aw nana fara an kan ko sonyɛni minnu kɛra ko yafa ka kɛ aw ma yafa tɛ kɛ yen dɛ depuis sisan k'o fɔ aw ye parce que RPM caman bɛ ka na RPM mɔgɔ caman bɛ ka na zon kɔgɔlenba ninnu bɛ fɛ ka na fara an kan n'aw nana fara an kan ne nin constitution in passera aw fɔlɔ de bɛ taa kaso la k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ye an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ ne balimaw an bɛ na comment ça s'appelle Asimi y'a fɔ a y'a kɛ Asimi y'a fɔ a y'a kɛ kan 30 min bɛ ka jɔ Mali kɔnɔ kan 30 min bɛ ka jɔ Mali kɔnɔ an ka kan 30 min bɛ ka jɔ Mali kɔnɔ Asimi y'a minɛn bɛɛ san ka ban pewu ne balimaw baara bɛ ka kɛ bi a ka bon hakili ma bilahi Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ bi a ka bon i m'a ye n ye cɛkɔrɔba dɔ ka video k'a la o don ko ni Asimi tɛ ko olu tɛ mɔgɔ fɛ ko ni Asimi tun mana bi ko sisan b'a sɔrɔ ko jadisi ko terroriste olu bɛɛ kan tigɛ ka ban pewu ko ni Asimi tun mana ni Ala tun ma Asimi ci an ma ko sisan tun tɛ Mali sɔrɔ ye ko sisan b'a sɔrɔ terroriste y'an bɛɛ kan tigɛ k'an bɛɛ kun ci k'an bɛɛ da fara mais ko Asimi de nana ko ka fu siri o dan na ka Mali segin a danbe kɔnɔ ko ni Asimi tɛ k'olu tɛ mɔgɔ fɛ n y'a fɔ aw ye ko fɛn dɔ de bɛ ka kɛ u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la baara de bɛ ka kɛ jamana de bɛ ka jɔ Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ n'o tun tɛ ka kɛ Asimi tɛ mɔgɔ si ka barama numéro dɔn a tɛ mɔgɔ si balo a tɛ mɔgɔ si sara yan n'i y'a ye mɔgɔw bɛ ka k'a fɛ walahi a bɛ ka faso segin a danbe kɔnɔ a bɛ ka baara de kɛ n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ k'i fɛ n'i ye baara ɲuman kɛ bilahi mɔgɔw bɛ tugu i kɔ kuma fa n'a ba filɛ baara ɲuman de bɛ ka kɛ o de la nɔfɛ mɔgɔ ka ca o de la kanubaga ka ca a b'a faso fɛ o de la kanubagaw ka ca n'a tun t'a faso fɛ mɔgɔ si tɛ k'a fɛ Asimi y'a fɔ a y'a kɛ kan 30 a minɛn bɛɛ sanna ka ban o don aw yɛrɛ ye c'est que kɛlɛkɛminɛn min bɔra Sénégal port la ka don Mali kɔnɔ bɛɛ ye o image ye yanni o ka kɛ équipement i y'a faamuya bala ba saba 3000 équipements o fɛn kɛra bɛɛ ɲɛna i y'a faamuya bala c'est que o bɔra Mali télésoba yɛrɛ de la bɛɛ ye o image ye kɛlɛkɛminɛn min sanna yanni Sénégali ta in ka na ba saba ni kɔ ka taa jɔ i y'a faamuya bala k'a filmer ka yira bɛɛ la min bɔra Sénégal fana o ka ca n'a ye dɔw bɛ Guinée port la bi an bɛ don min na komi bi minɛn caman bɛ Guinée port fana la minɛn caman bɛ ka jigin yen alihamdulilahi rabil alamin jigitugu masa muso ɲuman den président min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Asimi don n'a y'a fɔ a b'a kɛ mɔgɔ min don a tɛ fɔlɔ ka tila k'a ɲɛmu
a disi da bara fɛn fɛn a bɛ ka bɛɛ ɲɛnabɔ politiciens ye Mali ci a bɛ ka Mali jɔ politiciens y'an ka fɛn fɛn ci a bɛ ka bɛɛ réparer bi ewa k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye k'an 30 a minɛn bɛɛ sanna ka ban pewu n'a kan bɛɛ jɔra ka ban minɛnw bɛ taa sɔsɔ a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka minɛnw bila a kɔnɔ a ka bon hakili ma satanden n'a bila yɔrɔ bɛ kan bɛɛ kɔnɔ satanden a bila yɔrɔ bɛ kan bɛɛ kɔnɔ i y'a faamuya b'a la pick-up avion kan fɛn fɛn bɛ ka jɔ maramafɛn fɛn fɛn b'an bolo a bɛɛ place bɛ yen i y'a faamuya b'a la jɛma ta bɛ ka jɔ jɛma o ni ne yɛrɛ fa ka dugu tɛ foyi bɔ Bagunu n'i bɛ taa anw fɛ i bɛ taa jɛma de o n'an ka dugu tɛ fɛ o b'a yira k'a fɔ Bagunu sécurité o kɛra ka ban pewu i jugu man'u kun bɔ Tilebin fɛ an bɛ yen u man'u kun bɔ Kɔrɔn fɛ an bɛ yen u man'u kun bɔ yan fɛ ça veut dire que Mali duguba fɛn fɛn ni frontière ka surun k'an bɛ ka sigi yen jugu mana bɔ fan u mana bɔ côté o côté la an b'u kun ci k'u da fara o baara kɛra ka ban pewu jigitugu masa nin ma deli ka kɛ mɔgɔ si tile la kunun an ka sɔrɔsiw hali kan miniji tun tɛ u ka kan miniji tun tɛ mais kan bɛ ka jɔ bi kunun anw ka kanw i y'a faamuya b'a la ala cɛ ni n ko n bɛ segin o kan quoi n dusu bɛ tiɲɛ de mobili sɔrɔsiw bɛ boli mobili min kɔnɔ essence yɛrɛ tun t'a kɔnɔ o tun b'a pousser de marifa tun t'u bolo mana bɛrɛ de tun b'u bolo bi o bɛɛ banna pewu minɛn bɛ sɔrɔsiw bolo bi hali a ɲɔgɔn tɛ Faransi bolo i y'a faamuya b'a la sɔrɔsiw ka sara bi a bɛ ka passer banque de fɛ virement de bɛ kɛ bɛɛ ka compte kɔnɔ sɔrɔsiw bɛ condition kɔnɔ bi a ka bon hakili ma ala ka barika don Asimi na Asimi kɛlɛbaga si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ni ala ka di ni k'i bɛ Asimi kɛlɛ bi a bɛ komi k'i bɛ ala de kɛlɛ parce que Asimi ye tiɲɛ de tiɲɛ dun ye ala de kɛlɛ cogo tɛ ala la depuis a nana maliyɛndenw bɛ lafiya cogo cogo baara de bɛ ka kɛ a nana sɔrɔ wari tɛ jamana kɔnɔ o ye jamana nafolo bɛɛ suɲa ka Mali sigi a sen tɛgɛ kɔnɔ o bɛɛ n'a ta a bɛ ka fasa fili a bɛ ka jija walasa maliyɛnw kana taa dɛsɛ bilahi ninnu ye wari min tiɲɛ IBK ninnu ye wari min tiɲɛ n'i y'a wari di Asimi ma bi wallahi hali Mali wuluw bɛ kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ mɔgɔw tɛ dɛ hali wuluw bɛ kɛlɛkɛminɛn sɔrɔ an bɛ don min na komi bi k'an 30 min lahidu tara maliyɛnw ye k'a bɛ jɔ a jɔli daminɛna minɛn bɛɛ sanna ka ban wa minɛn b'an bolo bi hali a ɲɔgɔn tɛ Faransi bolo n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma minɛn bɛ anw bolo bi hali a ɲɔgɔn tɛ Faransi bolo bi la minɛn bɛ ka don Mali kɔnɔ bi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma Alizeri tɛ dɛ hali a tɛ Faransi bolo ni min ma d'a la i bɛ se ka taa ɲɛɲini minɛn min bɛ anw bolo bi walahi bilahi suma walahi a tɛ Faransi bolo minɛn min bɛ Mali bolo bi bɛɛ ɲɛ bɛ minɛn dontɔla la o Kati kɔnɔ place tɛ yen tuguni kɛlɛkɛminɛn bɛ bila yɔrɔ o yɔrɔ place tɛ yen an bɛ ka taa caman kalifa Burukina de yanni an ka kanw ka ban Faransi ni Libi ka kɛlɛ Libi jamana fitinin Faransi ni Libi ka kɛlɛ i y'a faamuya ba la Faransɛw yɛrɛ y'a fɔ n b'a video ɲini ka na kɛlɛkɛminɛn minnu tun b'u bolo bilahi a tilancɛ bɛɛ banna Libi ni jamana fitinin Kadafi kɛlɛ minɛni Faransi minɛn c'est que minɛn minnu tun b'u bolo y'a tilancɛ bɛɛ bila ka taa tilancɛ bɛɛ fana cira yen minɛn min bɛ Mali bolo bi bilahi a tɛ Faransi bolo ala ka barika don Asimi na an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ a y'a fɔ a y'a kɛ k'an 30 min tun lahidu tara maliyɛnw ye k'an 30 a jɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'an ka kɛlɛkɛminɛnw bila yen nɔ ka fanga don sɔrɔsiw la i y'a faamuya b'a la ka Mali fantan ani naani k'a bɛɛ lakana i y'a faamuya b'a la k'an dilan kun y'o de ka taa an ka kɛlɛkɛminɛnw bila yen nɔ k'anw bɛ ka jɔ caman yɛrɛ jɔra ka ban pewu k'anw bɛ ka jɔ a minɛn bɛɛ fana sanna ka ban pewu ala ka barika don Asimi na ni e tun t'an tɛ lafiya ni e tun tɛ Mali tɛ segin a danbe kɔnɔ ni e tun tɛ subaga ninnu tun b'an joli min i y'a faamuya b'a la fo diɲɛ wuli o tun t'an joli min dabila o tun b'an bɛɛ joli min k'an ban pewu parce que Mali dan tun tora Bamako de yanni Asimi ka na mais bi an bɛ Kidali ala ka barika don i la cɛ o cɛ a bɛ Asimi kɛlɛ a bɛ malo an bɛna jigitugu minisiri Sogɛli Kokala Mayiga Waraba minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na o de la ni ne ye Tiseri sigilen y'a ko kan k'ale bɛ dɔ fɔ Sogɛli ma bilahi jigilatigɛ don cɛ o cɛ k'i bɛ nin fanga in kɛlɛ walima e ka nin fanga in fara fara ala tɛ sɔn kira tɛ sɔn malidenw tɛna sɔn a kɛlɛ cogo tɛ ninnu na o i ma ye depuis kunun an b'o kɛlɛ de la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fanga kɔnɔ k'u ka ɲɔgɔn minɛ dɔ ye ne wele kunun ko comment ça s'appelle Amadou Albert Mayiga ko ne ye dɔ fɔ o ma kunun ko n ye dɔ fɔ n jaw fana ma kunun ko bi ko ne bɛ k'olu tanu k'aw ma faamu
an bɛ kalani de kɛ quoi kalani n'an ye mɔgɔ mɔgɔ ye n'i bɛ fɛ ka i y'a faamuya b'a la ka kogo pɛrɛn bere kɛnɛ b'an bolo an b'a dasi kun i bɛ sira minɛ anw ka kɛlɛ kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye o waati njaw Asimi Sogɛli ko kala Mayiga u ka ɲɔgɔn minɛ n'u ye ɲɔgɔn minɛ u bɛ se u seyɔrɔ la an ka kɛlɛ kun bɛ filɛ lagatɔ de ye n wele kunu bana yɛrɛ i ye Amadu Albert Mayiga i y'o de fa Musa Mara kan kunu i ye dɔ fɔ a ma mɛ n y'a kɛ ka da kun min kan m'o fɔ dɛ kunu Amadu Albert Mayiga ani Nuhu Sare bɛɛ b'a kalama ko olu de ye Sogɛli dɔgɔya CNT kɔnɔ n'an yɛrɛ dama tun bilara ɲɔgɔn na a tun bɛ kɛ mun de an yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na laban tun bɛ kɛ mun ye an tun b'o kɛlɛ de la an ka ɲɔgɔn minɛ ni min bɔra k'i b'i tɔ ɲɔgɔn gosi an b'a fɔ no a dabila aw bɛɛ de ye kelen ye ça veut dire mais a tɛ se ka passer o an tun b'o kɛlɛ dɔrɔn de la bi alhamdulilahi rabbil alamin an y'o kɛlɛ kɛ ka s'a dan na Amadu Albert Mayiga o tɛ dɔ fɔ Sogɛli ma tuguni Nuhu Sare tɛ dɔ fɔ Sogɛli ma Sogɛli yɛrɛ depuis Ala ka da a ma dɔ fɔ mɔgɔ ma ale b'a ka baara de la u bɛɛ ye ɲɔgɔn minɛ bi hali Ben Adama Ben Jara a fana tun bɛ dɔ fɔ Sogɛli ma an y'o frappé yan a ye Sogɛli bonya ka tɛmɛ bɛɛ kan an ka kɛlɛ kun bɛɛ de filɛ nin ye Asimi de ye Sogɛli ta ni Sogɛli ma ɲi Asimi bɛ se k'a bila Asimi de ye Sogɛli ta ni Sogɛli ma ɲi Asimi n'a ta ye Mali ko a bɛ se k'a bila mais Sogɛli ka ɲi de nafa min b'a la Asimi b'a dɔn an ka kɛlɛ tun y'o de lagatɔ dɔ i ye dɔ fɔ karisa ma i ye dɔ fɔ karisa ma kunun n ko o tun ye bilasirali de u ka ɲɔgɔn minɛ o kana fara o kana ɲɔgɔn buruja fini nɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ de fini nɔgɔ bɛ ni fini nɔgɔ la a bɛ ko so kɔnɔ de an ta ye o dɔrɔn de bi alhamdulilahi rabbil alamin o bɛɛ tɛgɛ tɛ nin ye ɲɔgɔn bolo mais n'an tun y'u to yen ten ɲɔgɔn classé la ɲɔgɔn dɔgɔya la sisan tun tɛ nin fanga in sɔrɔ ye voilà komi Nziga ninnu ka to k'olu yɛrɛ jaabi nafa t'u la an bɛ na an sigi kun kɔnɔ waraba bɔra ka i y'a faamuya b'a la gosili da tubabuw kan a ka bon hakili ma Sogɛli ko kala Mayiga waraba n'an kama ni duwa jaabi dakurunya kelen Nations Unies na hali su u nisɔndiyara dakurunya kelen Nations Unies na Modibo Keyita ye tɛgɛrɛ de fɔ ye Modibo Keyita su Sogɛli ko kala Mayiga dakurunya kelen Nations Unies na i y'a faamuya b'a la diɲɛ dugu tɛ yen min ma tɛgɛrɛ fɔ Mali kun Sogɛli ko kala Mayiga de y'o kɛ n'i ye sabu kɛ n'i ye ɲɛbɛrɛw sigilen ye ɲɛbɛrɛw ani dabiw Sogɛli man ɲi Sogɛli ye danse ye Mali ma n ko aw hinɛ de bɛ ne na o bilahi aw hinɛ de bɛ ne la bilahi mɔgɔ min ka bon i y'a faamuya b'a la ka tɛmɛ Makɔrɔn kan e b'o dɔgɔya ka taa min foyi tɛ ni jɔndenya tɛ foyi tɛ ni jɔndenya tɛ an ka waraba lamɛn. Personne ne va conduire les Maliens à douter de leur armée. Parce que c'est une façon de nous avoir. Nous savons très bien. Oui, il y a eu des civils qui ont été tués à Moura. Mais quand les populations de Moura étaient prises en otage pendant des années, qui a parlé des droits? Personne. Quand le gouvernement a envoyé une mission à Moura, on a compté, on a interrogé les populations sur le terrain. On ne peut pas comparer ça à quelqu'un qui vient nous dire qu'il a placé un satellite, qui a filmé je ne sais quoi, qui a interrogé je ne sais qui a été à quel cimetière, et qui vient maintenant, de façon coordonnée, faire tomber le ciel sur la tête des Maliens. Notre tête est suffisamment résistante et nous savons bien lire, nous savons ce qui se cache derrière ça. Il y a quelques années, les Maliens avaient perdu confiance en eux-mêmes. Vous savez, le schéma est très simple. En 1884, on a partagé l'Afrique, on a rasé la tête des Africains à leur absence. L'Afrique a été partagée en zone d'influence. 1884 à Berlin. Maintenant, la technique, il faut la changer. Il faut amener les Africains à douter de leur armée, de leur État, les délégitimer. Comme ça, les populations vont sortir et prier des forces étrangères pour venir les sauver et leur confier leur destin. Les Maliens ne mangent pas à ce râtelier. Je voudrais donc inviter tout le monde, comme nous l'avions fait jusqu'ici, de faire bloc autour de notre armée, de faire bloc autour des chefs militaires chez nous,
ils ne commettent aucune exaction. Où étaient ces messieurs lorsqu'on a égorgé des Maliens à Galop? Où étaient ces messieurs lorsqu'en Délimane, plusieurs dizaines de militaires maliens ont été tués? Une base construite par l'étranger, financée par l'étranger, dans laquelle, comme par hasard, on oublie de faire un forage pour donner à boire aux militaires. Sachant bien que dans le désert, comme partout, le premier besoin de l'homme, c'est l'eau. Donc les militaires sont obligés de sortir, aller dans les hameaux, chercher de l'eau. On étudie les trajectoires. Un jour, on tombe sur eux au puits. On les élimine. On remplit le véhicule de poudre explosive. On va rentrer dans le camp. Les militaires sont morts. Ceux qui ont survécu ont fait 7 heures de temps à demander une aide. Les avions de ce qu'ils appellent la communauté internationale, c'est comme ça on les appelle. Les avions étaient là. Les hélicoptères étaient là. Ils disent qu'ils n'ont pas eu d'ordre. Pendant qu'on tuait les gens, l'armée est venue aujourd'hui. Aucun camp ne peut être attaqué pendant des heures sans qu'il n'y ait de secours par les armées maliennes. Et nous n'avons pas besoin de demander la mansuétude de quelqu'un pour sauver nos militaires. On tombe sur des villages entiers. On les rase, femmes et enfants. Où étaient les droits de l'homme en ce moment? Pourquoi il n'y a pas eu un rapport sur ça? Comme si Moura est différent de Ogosago, de Sobanda, de toutes ces villes qui sont totalement rasées. Et qui a été demandé aux populations de Moura? Moi, j'ai les témoignages que j'ai vus à la suite de la mission du gouvernement. C'était des terroristes. Nous avions même pensé ce jour que nous avons capté un des gros terroristes. Il a échappé de justesse. Donc on ne vienne pas nous polluer l'air, dénigrer notre armée, dénigrer les chefs militaires, nous amener à perdre confiance en eux pour aller nous soumettre à quelqu'un d'autre. Notre diplomatie, notre défense, notre force d'armée de sécurité, notre justice continue de donner et donneront jusqu'à preuve du contraire le coup de poing qu'il faut à ses détracteurs, et notre peuple restera uni derrière ses chefs. Ah! Non, faut qu'on soit suma, faut qu'on l'affaire. Tiens, et alade, n'a fora horon yebe l'affaire. Tiens, et alade, n'a fora slame yebe l'affaire. Tiens, et alade, n'a fora John Kunandi, ils sont besumaya, jigitugu massa, sogel kokala maïga waraba, aya befoka bam, peu. Ka jugu sago nunu kote ko min kofe nu kora nun kofe nene bo mine ala ka barka do tiala malio billahi namma nunu mine fembe yela na nyinte fembe nda kono namma nunu deme fembe yele an na nyinte fembe nda kono namma tugu nunu ko ne nunu binawe maliko bane jian kono pew mali teke mali fo ka jian dugu kolo meleke me ala te mali bin mali bebe nunu fe ayo kuma mede wati mina ogo sago mura Munduru, ya fami abala fafa, ni bebe ka jeni, mugoma dura do lomu mangame, deme make male unyo odon, bi aunye sesro, ambe ka jugu fara, unan unyangata aundala ko dura de l'homme, kambe ka population fara, ante ka population fara de, ambe ka bataru de fara. Billahi, ngo, tumato la ubi soin tinye de ko, tumato la ubi dusu tinye de, kanu jo penyena ka galon tige, quand on a eni ala na kata ambe anga dunya mo ni labla tiya dale metabali sans fait an jugo e aude an fora bara e aude anga jamana chibara aude quand on tan tere du uluma musa mora fla fla manani quand on tan tere dan jugo ma sogale ni fo mais ninte du kongolo lo parce que quoi ala de nunu sogale bora ka minfo so chogo du membe na soso chugo du de benu kumakana ninkera wawon mama ka kera la kana dantu ye bomoko de dura lom tu memi
dugu tun bɛ jɛni ka muso kɔnɔmaw kɔnɔ fara k'u biɲɛ bɔ k'a ɲimi ka tila k'a filime journaliste ka kalo kelen kɛ o dugu la journaliste mɔgɔ tɛ taa maliyɛnw tɛ sauver kɛlɛ tɛ kɛ foyi bi anw ye se sɔrɔ i bɛ wuludenw kafiridenw ala jugu minnu jɔ anw da la ko droit de l'homme ko enquête ka dayɛlɛ mura enquête tɛ dayɛlɛ dɛ aw batariw de bɛ dayɛlɛ enquête tɛ dayɛlɛ dɛ aw batariw de bɛ dayɛlɛ bilahi anw ka nin jamana in an bɛ sa nin kɔ an su walima an faso anw ka nin jamana in bilahi an b'a jɔ walima an su nkalon tɛ tigɛ yan tuguni bin tɛ kɛ mali kan tuguni jugu sago denya o tɛ kɛ mali la tuguni mɛ cɛ bɔra ka tiɲɛ de fɔ kunna an tun bɛ ka sa o ka d'u ye parce que u mago b'an ka jamana la kunna an balimaw tun bɛ ka sa droit de l'homme ma kuma mali ma dɛmɛ foyi bi an kɛn bɛ ka se sɔrɔ k'an bɛ k'an yɛrɛ faga o tuma na an bɛ dulɔ de min yan bi an kɛn bɛ ka se sɔrɔ k'an bɛ k'an balimaw faga o tuma na an kɛra fatɔw de ye yan an ka marifa sankun ye mun ye ka sɔrɔdasiw former o kɛ kun ye mun ye k'an balimaw kisi an bɛ tila k'u balima kelen faga cogo jumɛn ni nkalon tɛ an y'olu yɛrɛ de faga u tun b'a miiri k'a fɔ an bɛ se k'olu faga u tun b'a miiri k'a fɔ an bɛ se k'u ka kɛlɛkɛminɛnw jeni u tun b'a miiri k'a fɔ ka jugulamɔgɔw k'an bɛ se k'u ta tiɲɛ an y'u ta tiɲɛ bi o dimi de bɛ yen enquête ka kɛ mura fɛn min yɛrɛ dalilu t'u bolo a preuve t'u bolo a fɛn min dalilu sɔrɔla enquête kɛra fɛn min kan ka ban pewu o dossier dalen b'a bolo Nations Unies na ye da ma don o kuma la fɛn min yɛrɛ ma kɛ tiɲɛ tɛ fɛn min na da bɛ ka taa don o kuma la fo ka sanction ta ka da an ka mɔgɔw kan ala bɛ aw ɲɛsuma cogo jumɛn ala b'aw kɔsuma cogo jumɛn se tɛ aw ye se bɛ ala de ye tiɲɛ ye ala de ye aw bɛ malo ka tɛmɛ nin kan aw bɛ lebu ka tɛmɛ nin kan aw ta bɛ tiɲɛ ka tɛmɛ nin kan diɲɛmaaw filɛ nin o ye kadafi faga nin cogo la ka siri ci nin cogo la ka iran ci nin cogo la ka bi diɲɛmaaw ka nin cogo la mɛ mali bɛ kɛ terminisi ye parce que nin président mali bɛɛ b'a kɔ nin président mali bɛɛ b'a fɛ nin ɲɛmɔgɔ ninnu ye anw jigi fa foyi tɛ ninnu sɔrɔ ni fɛn bɛ ninnu sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ maliyɛn bɛɛ bɛ kɛ su de ye fɔlɔ bilahi ɲɛ kali ala la ni fɛn bɛ ninnu sɔrɔ bilahi an bɛ sake n'u ko k'u bɛ taa bin mali kan an minnu bɛ an bɛ kɛlɛ an bɛ sa yan fɔlɔ mɔgɔ minnu bɛ mali la olu fana bɛ sa mali la mɔgɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire mɔgɔ diɲɛ fantan afiriki bɛɛ de bɛ sa ɲɛmɔgɔ ninnu t'a bila dɛ ala ka barika don Sogɛli ko k'ala Mayiga la jigitugu minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na ni ne ye wulumuso sigilen ye Tiseri ko Sogɛli ni minisima mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko Sogɛli ye sɔrɔdasiw janfa o de la ni dɔw bɛ ko kana nɛni kɛ ala ko nin den qualité ninnu kan ka faga de ka bɔ diɲɛ kɔnɔ quoi nin den jugu den ninnu bilahi k'i sen fili u kɔnɔ quoi i ma barika t'aw la n'aw tun bɛ tiɲɛ kan sisan b'a sɔrɔ Sogɛli malo la aw bɛ ka min fɔ Sogɛli ma ni tiɲɛ tun don sisan t'a sɔrɔ nin jɔyɔrɔ la a tun tɛ nin jɔyɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ kuma ma se ko a ka san 2 kɛ ye mɛ a bɛ ka fɛn fɛn fɔ cɛ ma nkalonfin cɛ bɛ mali fɛ ka tɛmɛ aw fa kan a bɛ mali fɛ ka tɛmɛ aw baw kan a bɛ mali fɛ ka tɛmɛ aw bɔkolo bɛɛ kan n'i bɛ janfan kɔnɔ i bɛ se ka t'i jɔ ka kuma minisima ma ta ni e ni minisima tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ ka mali janfa i bɛ ka mali tara ye i bɛ ka nin sɔrɔsiw ninnu kɛlɛ ji dugu ma e bɛ se ka t'i jɔ ka kuma cogo jumɛn ka kafiriw dɔgɔya cogo jumɛn ka tiɲɛ don kafiriw bilahi o n'i bɛ janfa min na u bɛ nana ye vite fait mɔgɔ minnu m'u yɛrɛ sutura kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma ni ninnu ni Sogɛli tun bɛ janfa la ɲɔgɔn fɛ bilahi o tun bɛ nana pɛrɛfu ye mɛ foyi tɛ jugu kan don ala dun ma barika don jugu la ala ma barika don nkalon na barika dun tɛna don nkalon na nkalon ye ta cɛ ni malo ni halaki de ye n y'a tɛ Tiseri sigilen na malo kɛnɛ kan a bɛ bɔ a bɛ cɛkɔrɔba dɔgɔya a bɛ bɔ a bɛ cɛkɔrɔba nɛni jama t'a kɔ a tɛna jama sɔrɔ fana en tant que a bɛ ka cɛkɔrɔba dɔgɔya mɔgɔw bɛ tigɛ a la de mɔgɔw bɛ ɲugu a la mɔgɔw b'a bila i y'a faamuya bala a bɛ kɛ samiyɛbo ye parce que tiɲɛ kɛlɛ cogo t'a la nin cɛkɔrɔba in de y'an jigi tugu n'a kumana faransa la i sɔn bɛ sumaya n'a kumana jugu kan i bɛ lafiya n'a kumana i yɛrɛ b'a dɔn ko nin ye fasoden ɲuman de ye nin ye faso halaladen ye e b'a la ko e bɛ mali fɛ k'i b'an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ mɛ mɔgɔ minnu y'an ka sɔrɔdasiw faga e tɛ se k'o tɔgɔ fɔ Tiseri e bɛ mali jumɛn de jɔ e bɛna tiɲɛ jumɛn de fɔ anw ye
ti seri ba la ko ale be sɔrɔsiw fɛ mɔgɔ minnu bɛ k'an ka sɔrɔsiw faga n'o ye faransi ye ti seri tɛ se ka faransi tɔgɔ b'u da kɔnɔ depuis o yɔrɔ la e ye lasi de o parce que faden to i tɛ se ka jɛ a kɔ barika t'i la i y'a faamuya b'a la n'i ye faransi bila n'i bɛ kɛ fɛn ye voici i n'anw tɛ kelen ye dɛ faransi kana da bonya ma hali n'u kunkolo magara kabakolo dɔ la u sɔnkolo an b'a fɔ yan i ko Sogɛli ye Mali janfa a ye sɔrɔdasiw janfa n'a tun ye sɔrɔdasiw janfa a bɛ kuma nin cogo la wa n'a ni minisima tɛgɛ tun bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ nin tiɲɛ fɔ wa n'aw ma nkalon bila nkalon b'aw ta tiɲɛ n'aw ma juguya bila ala b'aw nagasi n'aw ma baara kɛ tiɲɛ kan fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ ninnu y'an faso segin a danbe kɔnɔ ninnu bɛ Mali fɛ hali ni taara suw ɲininka lahara u b'a fɔ Sogɛli bɛ Mali fɛ a ye Mali jɔ fana a ye Mali segin a danbe kɔnɔ bɔnɛma wolo sigilen b'u ɲa mɔgɔ den kan k'u bɛ dɔ fɔ mɔgɔbaw ma mɔgɔ minnu ma ɲɛ u yɛrɛ ye kuma ma se jamana ma mɔgɔ minnu ma se k'a ɲɛ u yɛrɛ ye olu bɛ jamana jumɛn de dɛmɛ ka na ni fara-farali ye parce que u b'a dɔn ni kogo pɛrɛnna basa bɛ don ka na an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na Sogɛli ka ɲi Asimi ma ɲi Asimi ka ɲi Sogɛli ma ɲi mɔgɔ fɛn fɛn b'a kuma sugu fɔ nafigi den don kafiri den don wa faso kumasulu den don i tɛ fasoden ɲuman si ye mɔgɔ mɔgɔ ta ye Maliko ye k'a bɛ t'i sigi ka dɔ fɔ Sogɛli ma i y'a faamuya b'a la ka Asimi tanu walima ka t'i sigi ka dɔ fɔ Asimi ma ka Sogɛli tanu depuis ala kan da faso halala den ɲuman faso kanubaga fasoden ɲuman ma deli ka nin kuma bɔtɔ ye a da kɔnɔ abada a kɛra ninnu bɛɛ de fɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ fanga la a kɛra u bɛɛ fɛ a ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a b'u bɛɛ dɛmɛ a b'u bɛɛ kɔ a tɛ dɔ lagosi ka di dɔ ma mɔgɔ fɛn fɛn b'a baara sugu la nafigi den don a tigi yɛrɛ tɛ Mali fɛ a tɛ Mali fɛ mais a b'aw sɔrɔ ɲɛfɛ ala ka hinɛw la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'aw kɔ kiti mun na ala k'a nɔgɔya aw sugu dɔnna déjà aw ye den qualité mun na dɔnna e bɛ Mariko ka baara de la Umaru Mariko mɔgɔ min fɔlɔla misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ cɛkɔrɔba ka taa tunga la kunangoya sabu que i y'a faamuya b'a la taa tiɲɛ don quoi kunangoya denya ma tɛmɛ a kan cɛkɔrɔba ka taa tunga la k'i sigi ka Mali la ka tila ka tunga minɛn ta ka boli ka taa tunga la o tɛ laban kojuguya ye hali ɲɛ b'a ka video dɔ la kunu Umaru Mariko muso dɔ bɛ k'a ɲininka Faransi yan a b'a la dɛ ko ale ye min fɔ an ka sɔrɔdasiw ma ko tiɲɛ don dɛ k'o ye civil de fagada donna ta mais a bɛ sa tunga la a tɛ se ka segin ka taa o a yɛrɛ b'a dɔn k'a bɛ sa tunga la a yɛrɛ b'a dɔn ko a tɛ se ka taa Mali la tuguni n'a taara Mali la an b'a kun ci k'a da fara parce que bɔnɛma wolo don e b'o de ka kɛlɛ la t'i seri a ye kuma fɛn fɛn fɔ Sogɛli ma a video a vocal bɛ a fɛn bɛɛ bɛ yen n'i taara Mali la i bɛ na n'a tiɲɛ ye n'i ma na n'a tiɲɛ ye i ju bɛ don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile nantankolo ala jugu bɔnɛma wolo depuis 1960 a bɛ Faransi yan a t'a kɔ a t'a ɲɛ e bɛ faso jumɛn de jɔ depuis 1960 e bɛ Faransi a t'i kɔ a t'i ɲɛ mɔgɔ min m'a ɲɛ a yɛrɛ kuma ma se jamana ma ni e tun ka ɲi ala tun b'i sutura ni barika tun bɛ e la e tun bɛ don da la a tugura Ivoirien ko yan tɔgɔ ma sɔrɔ a tugura Burkinabew ko yan tɔgɔ ma sɔrɔ a tugura Camerounais ko yan tɔgɔ ma sɔrɔ a tugura Français ko yan tɔgɔ ma sɔrɔ association 150 a y'o de sigi yan kelen t'a tɔgɔ la bi den barika bannen den bɛ tɛmɛnin kan o de sigilen bɛ k'ale bɛ dɔ fɔ Sogɛli ma i t'i yɛrɛ mago dilan fɔlɔ ni Sogɛli ye fanga bila bi a bɛ balo ni Sogɛli ye fanga bila bi fo ka diɲɛ dugukolo meleke a tɔgɔ bɛ histoire la a tɔgɔ bɛ tariku la effacer cogo t'a la nin don Sogɛli de kumana Nations Unies na ka faso kunna wolo a tɛ se ka effacer parce que a ma deli ka kɛ farafinna ka t'i jɔ Nations Unies na ka tubabuw can k'u tigɛ ka ala ta f'u ye Sogɛli de y'a kɛ e bɛ t'i sigi ko tigilamɔgɔ ni ninnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala tigɛrɛ i la kira tigɛrɛ i la maliyɛndenw tigɛrɛ i la i kɛra bɔnɛma wolo i bɔra i ba kɔ la ka bin o de la nkalon ma ɲi juguya ma ɲi maliyɛn jumɛn bɛ da e la bi maliyɛn jumɛn bɛ kɛ e fɛ bi fasoden ɲuman den barikama jumɛn bɛ tugu e kɔ bi i bolo kɛra i yɛrɛ kala ye juguya ma ɲi dɛ nkalon fana ma ɲi Sogɛli y'a kɛ faso ye bi a y'a kɛ faso ye sini a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a ka vie bila en danger Sogɛli muso tɛ Faransi a den tɛ Faransi Sogɛli banana Mali kɔnɔ ka tila ka furakɛ Mali kɔnɔ ye ka kɛnɛya Mali kɔnɔ ye ka n'a ka baara daminɛ ne ko aw bɛna mun de fɔ Malienw ye o de ni ne ye n sigi ka nin den barika bannen ninnu lajɛ quoi k'u bɛna kuma devant le peuple k'u bɛna ninnu tɔgɔ tiɲɛ devant le peuple k'u bɛna nkalon da ninnu na devant le peuple maliyɛndenw bɛ se ka sɔn cogo jumɛn u bɛ ka min kɛ ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ olu bɛ se ka o dalakan ta cogo jumɛn ka baara kɛ n'a ye
nous tun bɛ ka baara kɛ ji dugu ma n'aw kumana mɔgɔ bɛ se ka douter mais u bɛ ka fɛn fɛn ka bɛɛ bɛ ka kɛ kɛnɛ kan maliyɛn dɔw b'u to yɛrɛ ma cogo jumɛn ko bɛ taa tugu e wulumusonin kumakan kɔ sunkuru baara retraité dati bannen juru tala ala jugu kafiri a tɛ sali a tɛ sun a tɛ ala dɔn o bɔnɛma wolo sigilen b'a ju kan yan k'ale bɛ mariko ka kɛlɛ kɛ mariko yɛrɛ dɛsɛra k'a ka kɛlɛ kɛ e b'o dɛmɛ ka taa min la question est là n'an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ aw bɛɛ la k'aw dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala k'a nɔgɔya ala b'aw bɛɛ kɔ jɛniya k'aw bɛɛ ɲɛ jɛniya parce que nkalon ko ye maliw ni ta tiɲɛ de cɛw cɛ tɛ sogɛli fɛ e fasoden jugu de cɛw tɛ sogɛli fɛ e tɛ mali yɛrɛ fɛ cɛw tɛ sogɛli fɛ e bɛ tubabuw ka baara la cɛw tɛ sogɛli fɛ bilahi e ɲɔgɔn kafiri den ma wolo dugukolo kɔ kan aras bala yɛrɛ de y'a fɔ cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ a cɛw tɛ sogɛli fɛ a bɛɛ nafigi den a bɛɛ faso kumasuluden ne de y'a fɔ a cɛkɔrɔba n'a musokɔrɔba fɛn fɛn b'a la sogɛli a bɛɛ nafigi den a si tɛ faso fɛ mɔgɔ bɛ faso fɛ i bɛ kalanni de kɛ mɔgɔ bɛ faso fɛ i bɛ dilanni de kɛ faso bɛ cogo min na bi an kan ka ɲɔgɔn minɛ de mais mɔgɔ bɛ na ni farali ye a tigi ye jamana cila de ye a ka discours bɛɛ bɛ yan a discours fɛn fɛn ka bɛɛ bɛ yan maliyɛnw bɛ ka partager fan fɛ a diyara bɛɛ ye a bɛnna bɛɛ ma a bɛɛ filɛ n kun yan n bɛ tila k'a bɛɛ bila n ka pasa sogɛli discours fɛn fɛn kɛ kunu a bɛɛ filɛ nin a bɛɛ filɛ a diyara maliyɛn den bɛɛ a bɛnna maliyɛn den bɛɛ ma a ye kuma min fɔ bɛɛ y'a dɔn k'a ye tiɲɛ de fɔ a ye kuma min fɔ bɛɛ y'a dɔn ko faso ko don a ye kuma min fɔ bɛɛ b'a dɔn ko faso kɔni b'a dusukun na faso b'a nin kan minisiri jumɛn de la ka nin ka baara kɛ mali kɔnɔ i bɛ ala jugu de sigilen bɔnɛma wolo sunguruba retraitilenw politisiyɛnw ka bɔ mali kɔnɔ u tɛ se ka hôtel ta u bɛ taa da e de ka so kɔnɔ ye i bɛ n'i sigi an da la sogɛli va te faire foutre ala ka barika don tiɲɛ la sogɛli y'anw jigi fa k'anw jigi tugu ka mali segin a danbe kɔnɔ ka tubabuw ku tigɛ k'u cancan depuis sogɛli bɛ ta don min na tubabuw ko k'a kana ta parce que maa ɲɛnama don maa sɛbɛden don a b'a faso fɛ n'i ye mɔgɔ langolo ye n'i ye bɔnɛma wolo ye n'i ye jɔnden ye tubabuw b'a fɔ k'i k'a ta parce que i ju b'u bolo i kɔkili b'u bolo i langolon b'u bolo i ye faso nafolo min suɲɛ a dalilu b'u bolo i ye tiɲɛni min kɛ a preuve bɛɛ b'u bolo o bɛ sɔrɔ ka e sigi anw ka jamana kunna i tɛ se ka ci ka ci sogɛli ma faso nafolo suɲɛ asimi ma faso nafolo suɲɛ moribo kɔnɛ ma suɲɛ jaw ma suɲɛ mali bɛ jɔ de mali bɛ se ka danbe kɔnɔ tubabuw ye mɔgɔ fɛn fɛn sigi an ka jamana kɔnɔ o y'a bɛɛ sɔrɔ de fɔlɔ k'a bɛɛ ɲɛɲini fɔlɔ k'a bɛɛ ta tiɲɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa bila an ka jamana kunna maamugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ o bɛ se ka jamana jumɛn jɔ o de banna afiriki ibrahim tarawele bɛ burkina asimi bɛ bamako usumani senko natɔla don afiriki bɛ diɲɛ bɛ laban afiriki de ni ala na kira sɔnna an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen parce que n ka hɛri tɔ man ca an bɛna burkina minisiri la ko apolion wa a tɔgɔ n ɲinɛna tɔgɔ ko apolion napolion min ye burkina minisiri ye ani sogɛli bɛɛ ta i kɛlɛ ani sogɛli bɛɛ i y'a faamuya bala 5 ni 6 n t'a dɔn sogɛli de ka bon n'ale ye wa walima ale de ka bon ni sogɛli ye walima u kɔni a bɛɛ mɔgɔ sugu kelen burkina minisiri ani sogɛli i b'a la kali ka fɔ bɔgɔ tara yɔrɔ kelen de ale fana ye cancanni da tubabuw kan kunu a ye kutigɛli da tubabuw kan kunu a ka bon hakili ma a ko waati min na burkina bɛ ka ci u y'u ka wari ta ka na faransi a k'u mago bɛ marifa la k'u mago bɛ avion na ko faransi ma sɔn ka feere u ma burkina minisiri de bɛ ka nin fana fɔ ko waati min na burkina bɛ ka jeni k'u nana maramafɛn ɲini faransi a san ta ko faransi ma sɔn k'a di ko b'a yira k'a fɔ faransi de ye jihadisi ye faransi de ye terroriste ye ko jugu fɛn fɛn bɛ kɛ afiriki faransi de b'a bɛɛ kɔfɛ burkina minisiri de bɛ ka nin fɔ de o yɔrɔ la a ko k'a bɛ comment ça s'appelle k'a bɛ irisi fo k'a bɛ iran fo k'a bɛ kɔrɛ fo k'a bɛ sini fo tubabuw sigilen ɲɛna n ko bilahi a ye cancanni da u kan kunu i y'a faamuya bala a y'u ko k'u jɛ u tɛ ko min kɔfɛ burkina minisiri ala bilahi a ye gosili da ninnu kan y'a ka bɔ hakili ma cɛ n ko nin ni sogɛli bilahi ninnu bɛ tubabu depuis kunu ma se ka sunɔgɔ sogɛli de tɔgɔ b'u da kɔnɔ burkina minisiri de tɔgɔ b'u da kɔnɔ burkina minisiri ko waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan gɛlɛya bɛ an kan wari t'an bolo se t'an ye n'an ko k'an b'u ka minɛn san n'a y'a sɔrɔ minɛn ye 2000 de ye o bɛ taa fɔ anw ma ko 500 waati min na tɔɔrɔ bɛ an kan an faso bɛ ka ci burkina minisiri de bɛ ka nin fɔ tubabuw ma ko waati min na anw ka jamana bɛ ka jeni européenw ma n'u k'u mago bɛ kɛlɛkɛminɛn na walasa u kana se k'a san o b'a prix doubler de
ka dɔ fara prix kan walasa burkinabéw kana se ka minan sɔrɔ maliyɛnw kana se ka minan sɔrɔ a ko bi bi in na alhamdulilayi rabbil alamin olu ni Russie ka coopération ani chinois ka coopération ko kunu faransi tun bɛ marifa kɛlɛ mun feere ma a y'a faamuya b'a la 100 ko bi ku bɛ ka sɔrɔ dasi 2 de dɔrɔmɛ 2 kɛmɛ tɛ dɛ kunu tun bɛ ka minan minnu feere ma 10, 20, 30 ko bi ku bɛ ka sɔrɔ dɔrɔmɛ 2 de dɔrɔmɛ 3 dɔrɔmɛ 5 ko bɛ Russie fo ka chinois fo ka kɔrɛw fo ka iranw fo a y'u bɛɛ ta tɔgɔ ma ni fɛn fɛn bɛ coopération na c'est que danbe bɛ jamana fɛn fɛn na a y'a bɛɛ tanu ka bɛɛ ta tɔgɔ ma Burkina ministre de ye nin kɛ kunu ka tubabuw humilier k'u kumasulu k'u cancan k'u lamaloya k'u sɔnjugu k'a don tuloden kɔnɔ Burkina ministre ye nin kɛ kunu Ala bɛ Burkina fɛ kira bɛ Burkina fɛ barika bɛ Burkina la segu ka u ka duwawu minɛna fasoden ɲumanw bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ walasa Afrique ka segin a danbe kɔnɔ Ala bɛ k'an ka wele jaabi n'Ala na kira sɔnna Afrique bɛ k'an sago ye nasaraw bɛ bɔ tunga la ka taa wari ɲini an fa bara sanu bɛ yen jama bɛ yen lithium bɛ yen diɲɛ tɛ ɲa fɛn fɛn kɔ a bɛɛ bɛ anw bolo diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka taa fɛn min kɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ anw de bolo téléphone wo avion wo moteur wo i ɲa bɛ fɛn fɛn na diɲɛ kɔnɔ ni wariba bɛ don a la a bɛɛ bɛ bɔ anw de fɛ yen mais u tun y'an kumaniya hɛrɛ ma Ala ko fɛn bɛɛ n'a waati don bi turu bɛ anw de la anw de bɛna sana yɛlɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ka Burkina ministre fo ka wale ɲuman dɔn kunu appel kunu ye frappe min kɛ wallahi anw sɔn sumara anw lafiyara nin d'a kɛ cogo ye saya don balo tɛ yen i siranna i bɛ sa i ma siran i bɛ sa ninnu bɛ ka anw kunna wolo bi a ka bon hakili ma ninnu bɛ ka anw segin an danbe kɔnɔ bi a ka bon hakili ma a ye taa n'a ye Afrique bɛɛ b'aw kɔ Burkina population dɔrɔn tɛ dɛ Afrique bɛɛ de b'aw fɛ a bɛ sira min ka tiɲɛ sira don Afrique jamana tɛ hali Europe o bɛɛ b'aw hali tubabuw b'aw fɛ a bɛ sira min kan bɛɛ bɛ k'a dɔn ko tiɲɛ don a ye taa ni baara ye Burkina ko kunu marifaden 1 miliyɔn joli marifaden 1 k'u ka sɔrɔdasi 3 de tun bɛ jɛ marifa 1 na mais ko bi bi in na sɔrɔdasi 1 marifa 100 de dalen b'a ka dilan dugu ma Burkina sɔrɔdasi 1 marifa 100 o de bɛ mɔgɔ 1 bolo Burkina sɔrɔdasi 1 marifa 100 de b'a bolo bi kunu mɔgɔ 10 de tun bɛ jɛ marifa 1 na ninnu ka tila ko an k'olu dɛmɛ ninnu ka tila ko an ka tugu olu kɔ ninnu ka tila ka n'u jɔ an ma ko an k'an tɛgɛ di olu ma Musa Mara fila manani faso kumasulu den baso kumasulu den ta Burkina ministre ka discours lamɛn e min ko an ka kɛ non allié ko an k'an tɛgɛ di tubabu ma e faransi ma k'an ni Russie kelen kana baara kɛ mɔgɔ min bɛ nin k'i la e kɛn bɛ k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka segin danbe kɔnɔ Ala Musa Mara Ala ka hinɛw bɛɛ la k'aw dayara sumaya nkalon kɔ ye malo ta tiɲɛ de hakili bɛ mɔgɔw la ka tiɲɛ ni nkalon dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hakili bɛ mɔgɔw la ka tiɲɛ ni nkalon sɛgɛsɛgɛ ka bɔ ɲɔgɔn na aw ye tubabu jɔn de ye aw bɛ tubabu de ka baara la i ɲɛ t'a la depuis i bɔra i kɛra wulumusonin bo bɛ ye depuis i bɔra i kɛra samiya bo ye depuis i bɔra i kɛra i ba sinamuso sago ye depuis i bɔra i kɛra ɲuguntan fɛn ye parce que i ye nkalon de tigɛ i tɛ faso fɛ i bɛ tubabu de ka baara la ko an k'an tɛgɛ bɔ Russie bolo ko k'an tɛgɛ di faransi ma Musa Mara de ye nin fɔ dɛ ko an ni bɛɛ kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ni fagabaga ni jugu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ni balimaw mɔgɔ ni jugu kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa mɔgɔ min bɛ k'i faga mɔgɔ min b'a ɲini k'i faga i kan k'i yɔrɔma janya ka bɔ o tigi la ten mais Musa Mara ko k'an k'an tɛgɛ dan jugu ma taa Burkina ministre ka discours lamɛn ni e ye halaladen i kan ka bɔ ka yafa ɲini maliɲɛnw fɛ quelle honte la déception totale nkalon kɔ ye malo ni ta tiɲɛ ni halaki de ɲataw bɛɛ ta tiɲɛtɔla la a ye faso in janfa ka faso in ta tiɲɛ k'an ka nafolow suɲɛ place nɔfɛ jɔyɔrɔ nɔfɛ Ala ye b'o ko komasegin de kɛ aw ma mɔgɔ y'aw ɲininka aw bɛ kuma mɔgɔ mako b'aw la aw bɛ kuma mɔgɔ mako t'aw la aw bɛ kuma mɔgɔ yɛrɛ mako t'u kumakan yɛrɛ la papa u bɛ panpan na komi tinɛni ka t'u yɛrɛ bila tulu kalama kɔnɔ Ala k'aw bɛɛ ta tiɲɛ k'aw bɛɛ nagasi cɛ o cɛ jamana janfa Ala k'a bɛɛ don jahanama kɔnɔ cɛ o cɛ Mali janfa Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ i bɛ ka min sara Ala k'a ta tiɲɛ Ala k'a don sake mɔgɔ fɛn fɛn ye anw bila nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ Ala kana ɲɛsuma hali lahara Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ bana jugu fura ye fura jugu ye c'est comme ça bana jugu fura jugu ye maa fan fɛn ye jamana in janfa k'anw kumana an ka hɛrɛ ma k'an ka jamana ta k'a di jugu ma Ala kan'u ɲɛsuma Ala kan'u kɔsuma Ala ka doni sugu ko doni min b'a to n'o bɛ ɲina anw kɔ k'anw ta tiɲɛ k'anw mago sa k'a bɛ tila tuguni ko kana leçon di anw ma k'an kan ka baara kɛ nin cogo de la mais va te faire foutre enculé don min na e tun bɛ yen i ye mun kɛ anw ye don min na jamana tun bɛ e bolo anw ye mun sɔrɔ don min na e tun ye ɲɛmɔgɔ ye i sera ka mun kɛ faso ye
La question est là, le petit con. Mais aoubla, haketo be kuma kono, ala ka bi noya, ala ka bi dia, ala kanson barake ala kanson minafa, ni sira yan kana blade. Ere ba kofe kuna, wolo ba kofe, lafia ba kofe. Ni, wolman sou, jamanak be jo wolman sou, ambo sira de ka. Ante 50 n'y ante découragé. On y marakaden halala de. Bagounou, fils de Bagounou nyame, anyo ode, andona de, namado fanamado. Moussa Mara, ta Burkina ministre ka discours la me. N'anga ngambolo de nouma, wolma namanga ngambolo de nou. Beya famia desire, comme e wulu de, fla manani, et de ko amaya, ko ibeka ni Soumaïla, élection na. Ko ebe préféré ko kata fara, ko ebe préféré ko kata jahanama de konombe, ko etika voix fara. Boataka, et ka voix fara boataka, et dalakan besaliwa. Horon siri jura dalakan, et dalakan besaliwa. Et ma fo aunya, ko etika voix fara boataka 2018. Il a bana ka voix fara oka. Horon beso omawa. Fembe yele et la ninte fembe da kono. Ibeka ka avion ko ye galon tigre aunya ya. C'est pas la peine quoi, mais au blaya.